Ame talata duala Afrikalo kile mugan yoro samba fulani mugan fula lasi mungu bambolo ka daw ma bi ayela ka fo mopti marala bankas ale konni bajangala ni ɲɔgɔn cɛ ko jadi dɔ konni an ka fama maaw sɔrɔ barisa ma duru sara ma kelen kɔni bilisira o kɔnɔna la ku kɔni tun bɛ ka banbaci dɔ de kɔni sui baturi kɔnɔna barisa camion dɔ kɔni kun suyɛna banbaciw fɛ commune Jalo commune kɔnɔna la u to o patrouille de kɔni senfɛ u taara yɛlɛ engin explosif dɔ kan n'o ye ni problème kɔni lasuma ko ye kɔni kɛra entre 9h30 wagati pendant kɔni bɛ ni duguden fila ni ɲɔgɔn cɛ n'a bɛ fɔ ma ko le pomperu ko in kɛra o yɔrɔnin de kɔni na lase filanan b'an bolo ka dɔn ma yɛrɛ k'a fɔ méningite n'ale kɔni ye bana ye min bɛ mɔgɔ kɔni kamana gan kosɛbɛ ko ale kɔni yera Mali dugukolo kan tuguni barisa depuis 2017 kɔni tun bɛ Mali ni méningite kɔni kan kɔni ɲɔgɔn cɛ ka minnu kɔni enregistré la o ye 152 kɔni ka o suspect kɔni bɛ yen nɔ nka min kɔni confirmé la o ye 15 o kɔnɔna la Umu Yakuba Kulibali n'ale ye département de la santé kɔni ɲɛmaa ye ale y'a jira k'a fɔ ko depuis 2017 kɔni ko Mali kɔni méningite kɔni tun bana famana kosɛbɛ k'u bɛ o seko kɛ cogo sugu bɛɛ la bana in kɔni bɛ se ka éradiquer ka bɔ Mali kɔni dugukolo kan tuguni i n'a fɔ o tun y'a kɛ 2017 la cogo min na lase wɛrɛ b'an bolo ka dɔn ma yɛrɛ k'a fɔ ko maa minnu kɔni bɛ voyage kɛ ji sira fɛ k'olu maa 17 ɲɔgɔn kɔni ye saya sɔrɔ o kɔnɔna la barisa a kun yɛrɛ k'a fɔ ko o kun bɛ ji min kan ko a condition météorologique kɔni tun bɛ danger la ni maa 120 olu kɔni tun bɛ embarcation in kɔni kɔnɔna la a yɛrɛ k'a fɔ ko zen na t'a la maa 17 de kɔni ka kalifa minɛn'u la tɛmɛnenw na maa 14 ani maa 10 fana olu kɔni tununnen don hali bi olu kɔni ma se ka ye o kɔnɔna la maa 120 kɔni ni ɲɔgɔn cɛ maa 98 olu kɔni sera ka sauver ni maa ninnu kɔni cɛra a yɛrɛ k'a fɔ ko maliyɛnw tun b'u la ivoiriyɛnw b'u la somaliyɛnw b'u la ani nigériyɛnw o kɔnɔna la kɔni tun bɛna don ji yɛrɛ kɔnɔ pour que maa minnu kɔni tununa olu bɛ se su yɛrɛ kɔni bɛ se ka ye cogo min na mais a yɛrɛ k'a fɔ ko ji yɛrɛ kɔni condition t'a permettre cogo si la mɔgɔ ka jigin a kɔnɔ k'a fɔ ko i kɔni bɛna na su de kɔni ɲini parce que laban b'an bolo ka dɔn ma bi o de ye k'a fɔ bɛɛ lajɛlen b'a dɔn ko sunkalo kɔni seli kɔni sera o kɔnɔna la le ministre de développement rural n'o ye monsieur Modibo Keita ale kɔni ye activité dɔ kɔni lancé kunungo Lafiyabugu terrain dɔ bɛ yen nɔ ko Shaba o activité kɔni organisé la yen nɔ min kun ye ka dɔ bɔ misiw kɔni sɔngɔ la k'a prix jigin 40,000 bɛ sɔrɔ o la fo 70,000 barisa jamana kɔni bɛ situation min na o ma nɔgɔn cogo si la o kun y'a ye k'a fɔ misi kɔni prix kun cayara kosɛbɛ a yɛrɛ k'a fɔ ko Mali kɔni tun bɛ sɛgɛn kɔnɔna na nin wagati na an bɛɛ lajɛlen ye l'o la an bɛ embargo la ani a ɲɔgɔnna wɛrɛ o de y'a to o ye nin initiative in kɔni ta ka misi kɔni prix bin 40,000 ka taa fo 70,000 la a kelen man baara in kɛ ani le ministre délégué chargé de l'élevage et de la pêche monsieur Yuba Ba o kɔni fana tun bɛ yen nɔ kunungo ka fara Lafiyabugu représentant du chef de quartier n'o ye monsieur Sulemani Traoré ale kɔni y'a jira k'a fɔ ko nin kɔni ye initiative ye min bɛnn'olu ma kosɛbɛ barisa a bɛ dɔ bɔ sɛgɛn na wa a b'a to maa caman kɔni bɛ sogo sɔrɔ ɲinan seli in na lase minnu kun b'an bolo ka dɔn ma bi o de ye nin an b'a fɔ aw k'an bɛn